Kylian Mbappé a bɛ ka image ta k'a ka san wɛrɛ promotion kɛ n'a ye k'a sɔrɔ n t'a kalama. Aw ka da la k'a fɔ a bɛ droit d'auteur sara n ye ka d'a kan an ma bɔ la kalama a y'a publier n tɛ foyi da la. Donc o kɔnɔna la n y'a dɔn an bɛ du kelen kɔnɔna mɔgɔ ye mais aw ka da la k'a fɔ ko Paris Saint-Germain o tɛ Kylian Saint-Germain. Donc ninnu ye kumakan ye mun bɔra Kylian Mbappé da. Mɔgɔ caman man ka kɛ yɛrɛ ɲininka ko est ce que san wɛrɛ projet Kylian Mbappé a intéressé len par là walima Kylian Mbappé a b'a fɛ ka mun de fɔ, a b'a fɛ ka taga de wa walima a b'a fɛ ka a ka nin publication in bɛ mun de ye, est ce que nin tɛ classe ye ani a ka club ni ɲɔgɔn cɛ pour que cogo min na a ka tagali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Aw ka da la k'a fɔ ko ye contrat min signé a tora san kelen. Donc o san kelen kɔnɔna est ce que Kylian Mbappé a t'a fɛ ka pression kɛ Paris kan pour que cogo min na a bɛ se ka taa club wɛrɛ la. Donc ni information in de tun b'an bolo, aw kana ɲinɛ k'aw abonner. Merci beaucoup. K'an bɛ waati wɛrɛ, c'est la famille.